décret kura mun tara jamana ɲɛmaw fɛ ka APDP ka baarakɛcogo fali. Depuis le 14 mai 2024 jamana ɲɛmaw ye conseil des ministres la u ye décret dɔ ta, décret min bɛ warisara don APDP ka sɛbɛn ditaw la. APDP ka sɛbɛn dita ninnu kun bɛ di fɔlɔ fu nka sisan warisara donna la. A warisara procédure bɛ cogo di? Aw ni ne n'a fɔ ko personne physique anw ka traitement généralement ka caméra installer an ka so ka installer an ka forow la o musaka bɛ bɛn 5000 ma. Ni personne morale don sisan i b'a fɔ entreprise baara yɔrɔw ou bien jamana ka cakɛda minnu bɛ wari ladon u ka kɛsi kɔnɔ olu caméra installeli ye 20,000 ye. Nin fila bɛɛ la san 3 de ye a papier ninnu validité ye. San 3 kɔfɛ i bɛ segin ka taa APDP la ka taa kurakuraya tuguni. Baara yɔrɔ bɛna ni traitement wɛrɛw ye i b'a fɔ gestion du personnel, gestion de la clientèle, contrôle d'accès ninnu ou bien gestion du recrutement o n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛɛ lajɛlen olu bɛ ta APDP fɛ 20,000 ou bien 40,000 pour que ka se ka o bɛɛ lajɛlen farafasiya ka bɔ ɲɔgɔn na a bɛ wuli ka se APDP la. APDP mɔgɔw b'aw dɛmɛ k'aw ka traitement cartographique kɛ n'o kɛra musaka min kan ka sara traitement mun na o musakaw bɛ d'aw tulo kan. O wari mana fara ɲɔgɔn kan a bɛ reverser jamana wakandɛba de kɔnɔ n'a fɔ ko trésor public o kunnafoniya de kun b'an bolo ka d'aw tulo kan. Agence Dunia Travel Service ako abi bonyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na. N'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada. Directeur min tun b'an nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la. Kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen ladɔnniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min ye k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye. Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. Tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ ferko ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la a y'a sifilɛ a ka nkalon bɔ an da. Labbaik Allahumma labbaik. En balimaw ni ye kunnafoni ye ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage ka commission ba k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence min bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoni ye an ye kunnafoni min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission ala k'a faamuya ko ɲuman di an ma assalamu alaikum. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu
dun wara ta de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita. Hɔn. Sidi ka numéro filɛ nin ye. Wari ci. wari sera Allo? I ye wari sɔrɔ? O ɲɛna. Tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda bɛ fanga na nɛni bɛ fanga na ngalontigɛ bɛ fanga na i ni min mankanw bɛ fiyɛ fanga na ɲɛmɔgɔya bɛ fanga na asidiya bɛ fanga na nka n'i sɔnna fanga na i bɛ sɔn a bɛɛ ma i ni min mankanw bɛ fiyɛ a bɛ f'i den ye a bɛ f'i mɔden ye a bɛ f'i teri ye a bɛ f'i somɔgɔ ye mais ala de b'a dɔn. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye mawuludu ye an bɛ dugawu kɛ sa ala k'an ka batokɛlenw bɛɛ lajɛlen minɛ Falaye Keyita bɛ yan su in na bamananw ko ten don bɛ ten gɛlɛya sɔrɔ a ka woda la bi an tɛna kuma caya kosɛbɛ an ye sɔrɔ bɛɛ kɛ kuma na n'o ye wajulu ye Falaye kana jɔ an na koyi an fana y'an fasa san ne tun bɛna an ka marché de tiɲɛ minɛ n ko san in bɛ fɛ k'anw ka na de bɔ Falaye anw dun ka na bɔ man di dɛ nka o bɛɛ la san tigɛlen mɔgɔw nana dɛ mɔgɔw nana wa an y'an bila an fila ni dɛbɛ la i ko foyi ma kɛ fana Mawuludu Falaye an ka mɔgɔ minnu bɛ wajulu ni fɛnw kɛ u k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ u bɛ min na fɔlɔ maanifin bɛ don ko o ko la a ɲini k'a ɲɛdɔn bi juma la Elhaji Umaru Sumare ale ka kutuba n y'a lamɛn min ye kira sanumanba in a ka adamadenya a ka maa maracogo a ka so maracogo a n'a ka maanifinya kɛcogo Falaye a ɲɔgɔnna kalanso tɛ yen tiɲɛ na ni maa min bɛ nin bɛɛ dɔn ka tila k'i sigi ka dɔw ka wajulukanw lamɛn anw fɛ yan i b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ o kalannen parce que i tɛ se ka bɔ nin kalama anw la minnu ma kalan n'i ye Umaru Sumare ka bi kutuba ta k'a lamɛn Falaye i bɛ faamuyali min sɔrɔ i yɛrɛ ka adamadenya dilancogo i ka ga dilancogo i ka du dilancogo i ka kabila dilancogo i ni maaw kɛcogo baara kan dalakan tɛ maa min na layidu t'i la dɛ o la Mawuludu ɲɛnamana fa bɛɛ lajɛlen fɛ Serifu Usumani Madani Hayidara san o san ale b'a ka kalanyɔrɔ sigi stade 26 mars la o tɛ yan ye kunungo baaraw ma daminɛ joona Falaye ka sababuya kɛ sanjiko ye nka serifukɛ nalen a fana m'a bila dagirinda la dɛ sabula maaw mɛnna caman tora sanjiba in bɛɛ kɔrɔ ye a bɛɛ y'u dasi ye dɔw kɔni y'a to an n'a ɲɔgɔnnaw anw y'a to sa i b'a dɔn ko min kɛra Hayidara yɛrɛ taara anw pilasi de minɛ o parce que ko mɔgɔ kana yɛlɛ pelusu kan yɔrɔ ni mɔgɔ tɛ yɛlɛ pelusu kan o la ale sigiyɔrɔ bɛ falen anw sigiyɔrɔ ale taara o minɛ Falaye parce que anw tɛ pelusu kan pelusu ye karitigiw de ta ye Zena u ye karitigiw de kɛ bolikɛlaw bɛ boli yɔrɔ min kan terrain kɛrɛfɛla ye u ye yen bɛɛ kɛ siège ye ka karitigiw kɛ ko mɔgɔ kana yɛlɛ gazon kan ja gazon wari ka ca ta de Falaye ko ballon Mawuludu o Mawuludu kɔfɛ min bɛ don gazon na o to don yɛrɛ minɛn tɔw dilanni yɛrɛ la yɛrɛ wa n'a tiɲɛni fana yanni gazon ka wuli kura ye
ko ɲinina sirifukɛ n'a ka maaw fɛ o sɔnn'u ma fala ye kalanyɔrɔ la kunu Aidara ye kuma belebeleba 3 fɔ ne ye min tɔmɔ a ka kuma na kosɛbɛ a fɔlɔ min diyara ne yɛrɛ ye kosɛbɛ n'a bɛɛ ye a ye an fa an ka cɛkɔrɔba an ka karamɔgɔ n'o ye Mohamed Ould Buye a ko ka fatiya ta a ye fala ye ka fatiya ta jamanaden bɛɛ ye ka dugawu don kuluwalaw siɲɛ 11 Aidara y'o fɔ kunu ko k'o kɛ Buye ye sabula a y'a mɛn k'a fɔ ko u binna a ka maaw kan ani degun dɔw sera a ma a ko ale yɛrɛ ka seko don ale yɛrɛ ka karamɔgɔ don ale yɛrɛ ka cɛkɔrɔba don wa u ka kuntigi fana don bi o kama a y'a ɲini kalanden bɛɛ fɛ maa tun bɛ kalanyɔrɔ la sɔrɔ kuluwalaw siɲɛ 11 k'o kalan ka tila ka fatiya kalan ka dugawu kɛ min ye an ka cɛkɔrɔba ye Aidara y'o kɛ surɔ fala ye filanan ye min na kɔlɔsi kunu karamɔgɔ yɛrɛ tun maa jiginnen don kosɛbɛ an famana ka Aidara ye tancogo la baara fana taabolo fɛ a ye laseli kɛ i n'a fɔ a bɛ laseli kɛ cogo min na kɔrɔlen a ko kuma fɛn filanan min bɛ ni n'o tɔmɔ a ka kuma na fala ye a ko bɛɛ ka jɛ ka Mali sɔrɔdasiw dɛmɛ o hukumu kɔnɔna na a ko k'a tɛ ka kuma Haut Conseil tɔgɔ la a tɛ ka kuma groupement spirituel mɔgɔw tɔgɔ la a tɛ ka kuma Ansar tɔgɔ la a bɛ ka kuma ale Usumani Serif Madani Aidara de tɔgɔ la ale ye 10,000,000 di n'i ma ɲɛ n'i ko mɔgɔw ma a ye na ninnu kɛ i yɛrɛ ka ŋaniya yira a ko wa ko sɔgɔmada in na ko 1,000,000 in k'a bɛ di sɔrɔdasiw ma wa k'a y'a ɲini Ansar fɛ k'a ɲini groupement fɛ k'a ɲini Haut Conseil fɛ u bɛɛ lajɛlen u ka bolofaraw kɛ maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ale Aidara y'a ɲini u fɛ bɛɛ ka armée dɛmɛ fala ye o ye fɛn filanan ye min diyara ne ye anw b'a dɔn ni min ye parce que n'an taara ale ka kalanyɔrɔ fala an b'an sigi ka min kɔnɔ o ye fɔlɔ dugawu don ye o ye a bɛ faso kanuni min kɛ k'o kumaw fɔ ye a sabanan ye min ye fala ye Aidara bɛ kangari da o kumu kɔnɔna na kuma bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an ye yɔrɔnin cinin t'a la su in na an b'o di mɔgɔw ma u ka jɛ ka o lamɛn an b'a fɔ tradition ye an b'u fo an bɛ dugawu k'u ye ala k'u se mais anw ka dugawu fanba ye min ye ko mugu yɛrɛ de ka bila ala ka na ni don dɔ ye mugu de ka jɔ marifa kana ci an dalen b'a la dɔw bɛ na dɛ don dɔ bɛ na mɔgɔw bɛ na sunɔgɔ anw ka ala wele ye o de ye k'a fɔ sɔrɔdasiw ka se o tɛ dɛ ko sɔrɔdasiw yɛrɛ kana mugu ci mugu ci ka jɔ bɛɛ ka lafiya ala k'o don yira Mali la ala k'o don yira Mali la an balimakɛ ka kuma na ko an ka dugawu kɛ 5 colonels ye fɛn dɔ la ko ala k'u bɛn ko u kana fɔ ɲɔgɔn kɔ députéw ka ɲɛmɔgɔ in tɔgɔ ye di Jawo Maliki Jawo a y'a ɲininka u ye Haut Conseil yɛrɛ contre don min na ni kuma dira ne ma ne y'o de f'u ye n ko n bɛ kelen fɔ ye dɛ an dara an segira a yɛrɛ ka bɛn n'aw bɛnna bɛnnen de bɛ se bɛnnen bɛ se dɛ kumana an b'o kangari d'u ye n'u ma bɛn o ye faso janfalen ye dɛ u ka bɛn u k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma u k'u ka kumaw bonya an bɛ dugawu k'u ye ka dugawu k'an ka sɔrɔdasiw ye minnu bɛ kungo kɔnɔ ka dugawu k'an ka sɔrɔdasiw ye polisiw ye gendarmew ye protection civile ye gardiw ye gendarmerie ye ani gendarmew bɛɛ u bɛ baara la yɔrɔ o yɔrɔ u bɛ ka fɛn min ɲɛɲini dɛ ala k'a ɲɛ di u ma ala k'a ɲɛ di u ma dɛ ala k'a ɲɛ di u ma
ay dugawu kɛ ninnu ye n'u sera an bɛ lafiya ni ninnu sera an bɛ lafiya mais u ka jɛnɛ Hayidara ta ye dɛ ni min ɲɛna anw b'o fɔ n'an sigara yɔrɔ min na anw t'an da den dɛ ɲininkali bɛ anw ma lahara anw b'an ka lahara jɔrɔ ka tɛmɛ yan kan o tuma na lahara i ye mun fɔ o k'a sɔrɔ i ye dɔ fɔ dɛ a ye kɛ ladiri ye faamaw a ye tilen a ye baara kɛ tiɲɛ kan tajuru sara kana ye a ka ko la a ye mɔgɔw lamɛn nka baara tɛ se ka kɛ ni kuma bɛɛ ye wulibali don dɛ ne y'a fɔ an b'u kɔfɛ u ko faso nafolo t'i dun dekun jumɛn bɛ Mali kan faso nafolo dunni kɔ ni min bilala yɔrɔ min na u b'o bɛɛ k'a kun k'a n'a somɔgɔw gudɔrɔnw tiɲɛna ji tɛ yen fura tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen lakɔli tiɲɛna wari tɛ yen a bɛɛ dunna a bɛɛ dunna n'olu ko a ti dun minnu y'a dun k'u kana nin dɔɔni dɔɔni ye anw b'u fɛ o la an b'u fɛ o la dɛ kalan tɛ wa n'i ye so minɛ e yɛrɛ t'i labɛn n'i ye so minɛ so somɔgɔ bɛɛ labɛnnen don sa o a yɛrɛ ye joli dun i y'a dɔn n'olu ye so minɛ u yɛrɛ n'u janto u yɛrɛ la dɛ manjɛma na kɔni a y'a kɔlɔsi n'i ye min da cɛw kan i taatɔ i segintɔ o bɛ da i kan dɛ a ye Mali wari kɔlɔsi a bɛɛ dunna ayiwa fala ye nin tun ye sirifukɛ mankan ye kunu samedi 26 mars la an b'a dɔn fana k'a fɔ min ye dugawu don ni bato kɛra Mali fan caman fɛ u ye dugawu kɛ sa min ye bangeni ye o kɛra hɛrɛ ni baden na cogo min na Ala ka denwuli don fana yira an na ani dugawu kalan don n bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye basigi ni lafiya cɛfɔ ni kanbɛn ka na an ka jamana kɔnɔ Mali jamana fala an y'a fɔ kunu min y'an ka drone dasilen ka bi jamana ɲɛmaaw ye plainte don cour international la justice la k'a yira sa k'a fɔ ko min ye waleya min taara ka ɲɛsin anw ka drone ma mars kalo tile 31 k'a dugu jɛ avril kalo tile fɔlɔ la ko Algérie ta kɛra lawulingama ye sabula a ko ko min ye anw ka drone ye k'a donna a ka dugukolo kan k'a sɔrɔ a ma don a ka dugukolo kan dancɛ min bɛ anw ni Algérie cɛ Tɛnzawatɛ ni ale marabolo kɔnɔna na ko Algérie kɔni ye tugubanciya baara de kɛ nin ye daluyaw ɲinina fɛ a ma na n'o ye kalanfa minnu bɛ yen n'olu bɛ Korokanfuga kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la professeur Abubakar Agisa ale ko mali kɔni ko daluyaw caman b'a bolo yaasa a ka laɲini min ye nin diɲɛ sariyasoba in ye a ka se ka sɔn a kɔrɔ a ko min ye sisan a ko kɔni bɛna bɔ fɛn fila la fɛn fɔlɔ ye min ye sariyaso in yɛrɛ yalama Mali bɛ ka laɲini min kɛ a taa yɔrɔ ye yen wa min ye jamana fila ninnu fana ni ɲɔgɔn cɛ fɔnkɔɲɔgɔnkɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ yalama o ko sera fo darawuli dɔ la min b'a to Mali bɛ t'i dama ka se nin kiiriso in na wa fɛn filanan ye min ye a la o ye k'a fɔ sa Mali yɛrɛ a yɛrɛ ka kow kɛcogo ani waleya in taara ka s'a ma cogoya min na o daluyaw n'o y'a sɔrɔ u bɛ diɲɛ seleke naani ni jamanaw cɛ sira ɲɛnabɔ sigiw n'a b'olu sɔsɔ olu bolo n'o daluya fila kɔni bɛ Mali bolo kiiriso in a kan k'i bolo don sɛbɛn kɔnɔ ekɔli karamɔgɔ in y'a yira sa k'a fɔ ko ni dun ye Mali lajɛ ko daluya caman b'a bolo sabula a mɛnna kuma na k'i sigi ka Algérie kɔnɔ k'a ka jaabi kɔnɔ wa fana ko min ye Algérie ma se ka na ni jaabi ye sisan sa ko min ye jɛkulu in ye fala ye u bɛ baara kɛ cogo min n'o ye sariyaso in ye a bɛ sɛbɛn ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ k'u lajɛ a yɛrɛ b'a ka sɛgɛsɛgɛli boloda ka sɔrɔ k'a fɔ sa n'a sɔrɔ a sɔnna nka bi ko n'i ye ko in taa cogo lajɛ Algérikaw yɛrɛ ka bisimisi a n'u ka kabini communiqué in kɛra fo ka na se sisan ma ko a ye Algérie yɛrɛ ga kamana na Algérie ni farafin jamanaw delilen don min na o ye k'a fɔ sa n'u ye nin ko ɲɔgɔnna kɛ kuma ɲɔgɔnya ka don u n'a jamana cɛ a ka fɔ ka ban Abubakar Agisa ko k'o sera ka sɔrɔ sen t'a la sabula maa tɛ Algérie bolo min bɛ se ka na kuma Mali fɛ nin waati in na nin ko in bɛ se ka ban cogo min a ko ale kɔni ɲɛ bɛ min na Mali kɔni ka sɛbɛn in wulibali don sabula farafinna an fanfɛ bolo fɛ jamana caman y'a fɔ
min ye nanzarala jamanaw yɛrɛ caman ye ni fɛn fasiri ka bila ye olu ye kimɛli kɛ ka jateminɛ kɛ ka pankuru in binyɔrɔ lajɛ ani Algérie ma se k'a fɔ i ye pankuru gosi fala i ka dugukolo kan k'i kan ka se k'a ta kɔni ka a mɔɲɔmɔɲɔw i kan ka se ka olu sɔrɔ ko nka ko bɛɛ bɛ Mali bolo ko b'a yira k'a fɔ ko Algérie kɔni ta k'a ni tiɲɛ cɛ ka jan nka kiiritigiw ko n'olu ye min fɔ a la sa ko bɛɛ lajɛlen na sɔn o ma ale pankuru ko kelen hukumu kɔnɔna fala ye pankuru ladege dɔ sa n'o u b'a fɔ ma ko drone kamikaze sɔrɔsiw y'o ba de bɛ dasi bi tesalitikaw fɛ nɛgɛ kanɲɛ 15 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 14 ka taa se nɛgɛ kanɲɛ 15 ma waleya in kun kɛ kun ye sa k'a bɛ degun de don tesaliti nka min y'an ka wolomasiri tabaw ye olu kɔni da bɛ olu ye sunatu ye walasa armée kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko fɛn o fɛn kɔni ye nin n'a mina ɲɔgɔnnaw ye olu taw dɔnnen don bi wa fɛn fɛn mana i kaman bɔ susulan b'u bolo min bɛ se k'u susu k'u bɔ baara la pewu an sɔngokaw fɛ siganama 3 bamaciwalekɛbaw kɔkɔrɔdonba baara bolo sera ka da olu ka alamisa don olu kun nana an sɔngo sugu la sa ka na bɛlɛni kɛ k'a lajɛ u bɛ se ka maaw ta tɔgɔ n'u sigitɔ k'olu bɛɛ lajɛlen jateminɛ dugudenw yɛrɛ nana sigaw ma sa ka tɛgɛ da u kan koyi a yira k'a fɔ ko maa minnu filɛ nin ye fala ye olu de bɛna don maaw cɛla ka lajɛliw kɛ ka jateminɛw kɛ ka sɔrɔ ka taa fɔ bamaciwalekɛbaw ye a ye na yanfɛla fɛ a ye bɔ nin fɛ ninnu bɛ nin bolo k'u y'u maa 3 bɛɛ lajɛlen minɛ ka taa n'u ye sɔrɔsiw olu ka kan kɔnɔ olu fana y'u latɛmɛ gendarmew ka bolo ka an sɔngo ale kɔnɔna na denmisɛnnin jɛkulu minnu bɛ nin waati in na n'olu bɛ fasoden ɲumanya wale la sajoyakaw fɛ yen bafula bɛ marabolo la alamisa tɛmɛnen n'o ye kunungo ye olu ye wuli ka jɔ kɛ sa fala ye ka se ka min ye u ka sescom ale kɔni ji tɛmɛsira min b'a la ka se ka o dilan u ka ekɔliso fana ani ekɔliso kɛrɛfɛla ninnu fana k'olu bɛɛ lajɛlen dara wuli ka pano solaire fana k'o sigi sen kan u ka dugu kɔnɔna na u kɛlen k'u bolo fara ɲɔgɔn kan nin waleya ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ kun ye min ye sa u ka dugu bɛ se ka kɛ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ye cogo min sifinnakaw u yɛrɛ ka wuli ka jɔ n'u ka bolo di o kɔnɔna na balo di kɛra bankasikaw fɛ yen ka ɲɛsin gaw ma gaw minnu bɛ degun kɔnɔna na bi bi in na waleya in a kɛra min ye kunungo septembre kalo tile 4 jalasagokaw fɛ yen baɲumankɛtɔn bɛ n'a fɔ ma ko Wells Inger Haifu ale de y'o di yaasa sa maa minnu bɛ degun kɔnɔna na olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na kuma tɛ samiya min daminɛlen filɛ nin ye balow ma mɔ fɔlɔ yanni balow ka mɔ sa malo kɔni kilo 50 min ye kilo litiri 5 ye ka taa se sukaro fana ma ale ni fɛn minnu bɛ yen n'o ye nalafɛnw ye k'u bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan k'a di ni maa ninnu ma maa minnu bɛ bi ni degun bɛ olu kan kosɛbɛ jalasagokaw olu fɛ yen donbolo o fana kɛra tumutukaw fɛ yen mawuludu kɔnɔna na sa tumutukaw ka tɔn min bɛ yen n'o bɛ tumutuka minnu bɛ kɔ kan olu ka tɔn sigilen don tumutu cercle yiriwali kama sa olu bɛ baara la tumutukaw fɛ nin waati in na mawuludu hukumu kɔnɔna na min ye Mahamudu Arabi ye ale de ye tɔn in ɲɛmaa ye finikalayɔrɔ n'o ye broderi ye u y'o kɔni masini 20 o di n'o ye finikala masini 20 u y'o di o dɔgɔnin kelen fana fɛ sa muso minnu bɛ yen sa ni olu bɛ baara kɛ u ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu fana ma jibondo u y'o fana sigi sen kan sa ani maa maa bɛ yen sa k'o bɛ bolomayɛlɛma baara kɛ n'o ye musow ye olu fana dɛmɛ u ka baaraw la ni kalansen ye kalansen minnu ni musaka bɛɛ lajɛlen bɛna bɔ tɔn in yɛrɛ kunna yaasa maaw bɛ se ka bolomayɛlɛma o sɔrɔ cogo min na fala ye kunungo baara belebele nun donna ɲɛbila baaraw kɛra n'o ye Mali ale kɔni bolola baarakɛlaw ka ɲɔgɔnlajɛ belebeleba min bɛ sigi n'a fɔ ma siyama a tako 5nan u y'ale kɛnɛ kurumo karili kɛ kunungo lajɛ in kɛnɛ kan n'o ye barosigi in ye minisiri Mahamudu Dafe tun bɛ yen kunnafonidi minisiri Alhamdu Agi Iliyɛn ka taa se premier minisiri ale ka baarakɛyɔrɔ maaw ma min ye minisiri fana bɛ baara ni baara dege kunna Umu Sali Sɛki o fana tun bɛ a kɛnɛ kan assemblée permanente des chambres de métiers n'o ye bolola baarakɛlaw ka ɲɛmaa ye mana yansa min ye lasigiden minnu bɛ AES tɔgɔ la an ka jamana kɔnɔ ninnu bɛɛ lajɛlen nana sa ka na baara in ale kurumo karili kɛ min ye jɛrɛ in ye a kɔni kan ka kɛ décembre kalo ale kɔnɔna na Famara Berete ale ye min sɔrɔ kɛnɛ kan an ka jɛ k'o filɛ. Tan 2025 seko ni dɔnko san bolola baarakɛlaw jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ wa an ka jamana kɔnɔ sɔrɔ bosoda siraba don o siratigɛ de la bolola baarakɛlaw tɔgɔla suguba min bɛna sigi o salon international de l'artisanat du Mali siyama tako 5nan o baaraw bɛna kɛ k'a daminɛ novembre kalo tile 27 ka taa bila décembre kalo tile 7 la FEBAC kɛnɛ kan Bamakɔ. Labɛnw sabatilen don samɛ année de la culture kɔnɔ an b'a fɛ ka labɛn kɛ mais en même temps ka taa biennale fana labɛn tugu a la quoi donc ɲinan ta an ye
thème traité o ye lien min bɛ culture ni artisanat yɛrɛ cɛ kosɛbɛ voilà donc an y'o fɔ baara bɛna k'o kan mais laɲinibaw san tɛmɛnenw na an delila ka boucherw yira ka boucher ne boucher fɔ kabini bigan bɛ commencer ka kan tigɛ i donna sogo bayɛlɛmali kɔnɔ donc i b'a kan tigɛ k'a boso ka sogo jeni k'a a tɔ bɛɛ bololabaara de donc an y'o yira ka tɛmɛ an ye boulanger ni pâtissier yira mais ɲinan an bɛna tintin nɛgɛ baara de kan nɛgɛ baara in bɛ kɛ sababu ye ka ko jumɛn ni ko jumɛnw kɛ voilà dɔgɔtɔrɔso hôpital minɛnw anw de b'a dilan mais ale kɛrɛfɛ métier fitinin dɔw bɛ yen olu fana bɛ jate bololabaara fɛ i n'a fɔ transport fitininw mototigiw moto taxitigiw katakatanitigiw ka ji kulunin bɛ boli ji kan ani minnu bɛ doni da u kala nin bɛɛ bɛ jate bololabaara ye an bɛna visibilité an bɛna ɲɛkura di olu bɛɛ ma siyama tako duurunan in bonya ni karama talen don k'a di jamana kuntigi ma ani fɔ ka taa se fangabulon ɲɛma sabula jamana ɲɛmaaso janbe kosɛbɛ bololabaarakɛlaw la olu mun ka wulikajɔw ka bon kosɛbɛ sɔrɔ siraw ani jamana yɛrɛ tɔgɔ bɔli diɲɛ fantan naani kɔnɔ siyama lancement ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana seko ni dɔnko minisiri bolo ka fara gouvernement maa caman kan ka yira k'a fɔ nin ko in ye ko ba ye mali gouvernement bolo gouvernement ka ko de don o de kama gouvernement b'a financer mais gouvernement ka engagement ye min ye gouvernement ye gafe dɔ dilan n'a b'a wele ko mali kura ɲɛtasira ka bɛn san 2063 ma n'o bɛ mali taasira ni mali ka ɲɛta bɛɛ kofɔ a ye hakilina kumaba caman fɔ o kɔnɔ o kumaba dɔ de labɛnna waleya ɲina 5e édition in kɔnɔ n'o ye ka mali artisanat don ba la maliyɛnw bɛ se ka balo ka artisanat la cogo min na mali artisanw bɛ se ka maliyɛnw la dumuni cogo min na u bɛ se ka maliyɛnw habiller cogo min na ne hakili la o ye koba ye n'an b'a wele ko consommer local ani contenu local donc gouvernement ka hakilinaba y'o ye ni o jɔnjɔn bɛ an ka ministre des finances et de l'économie bolo u y'a baaraw boloda pour que commande ni fɛnw bɛɛ bɛ se ka sabati an ka artisanw na pour que sɔrɔ bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔ donc hakilinaba de don n'a bɛna kɛ sababu ye ka na ni yelen kura ye jamana kɔnɔ donc o la an bɛ jamanakuntigi fo dantɛ foli min na a y'o hakilina ɲuman sɔrɔ ka d'a kan a ye san in di seko ni dɔnko ma ale de ko ɲinan san 2025 ko k'a kɛ artisanw ka san ye bololabaarakɛlaw ka san pour que bololabaarakɛlaw fana bɛ se ka bila don baara cogo min na a ko seko ni dɔnko bɛ se ka kɛ sababu ye ka kɛ sinsinbere ye mali kura bɛ se ka waleya cogo min na an b'aw yɛrɛ la k'a fɔ siyama nun donni kɛnɛba in kan bololabaarakɛlaw kun kɛmɛ k'u seko n'u dɔnko yira k'u ka minɛnw dilan k'a bila minisiri min tun bɛ kɛnɛ kan u taara munumunu salo kɛ yaasa ka t'u ɲɛda an ka jamana bololabaarakɛlaw ka fɛn dilannenw u ka baara cɛɲiw o mun ye minisiriw la kosɛbɛ ni o ye baara kunfɔlɔw yiralen yani dɔnko fɔlen cɛ febaki kɛnɛ a finiw kɔni cɛ ka ɲi kosɛbɛ dɛ an bɛ dugawu kɛ ala ka siyama tako duurunan a daminɛ don ala ka o yira an na fala ye farikolo ɲɛnajɛ la kunun ko mali ye se sɔrɔ 3 kɔmɔrɔ ale ɲɛkɔrɔ diɲɛ seleke naani senandolatan bɛ n'a fɔ ma coupe du monde o ɲɛbila balontan o de tun bɛ sen na kunun mali ka balontan taara kɛ marokaw fɛ yen bɛrikanikaw fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ balontan in bannen musafa sangare ni ale ye samata sɛgɛw ka cɛ dɔ ye ale ko sa ko sisan ko jate banna ko ka se don o don n'an bɛ fɛ ka taa coupe du monde na k'o dɔrɔn de bɛ yen jɔyɔrɔ sabanan ko b'an bolo groupe I la musafa ko ale bɛ min dɔn an ka tɔ bɛ kɛ se dɔrɔn n'an bɛ fɛ ka taa coupe du monde na k'o de ɲɔgɔn tɛ ko min baara min sera ka kɛ ka nin se in sɔrɔ tan o ɲɔgɔnna ka kɛ ntɛnɛn don denmisɛnninw u n'olu yɛrɛ bɛɛ lajɛlen n'u ka dege karamɔgɔ miirina min b'u la fana u ka taga Gana n'o miirina kelen ye yaasa u de se bɛ se ka segin cogo min na fala ye ale fana farikolo ɲɛnajɛ kelen in kɔnɔna na diɲɛ seleke naani fana fantaw fana fɛ coupe du monde éliminatoire a bɛ ka taa min ye kunungo Lionel Messi ale Argentine jalatigi ye ale kɔni ye kan bɛɛ da a ka duguladenw ye fala ye sabula u ka dugukolo ka sa u kɔni tun bɛ ka jouer kunungo n hakili la k'a fɔ u ni Venezuela de tun bɛ ɲɔgɔn na wa n t'a dɔn Venezuela tɛ
ko balontan min kɛra u fɛ kunungo alamisa k'a dugu jɛ bi juma na k'a kɛra kasi ani ɲɛji ye sabula munna min ye Lionel Messi ye nin kun y'a ka balontan laban ye u ka a fa dugukolo kan min ye maa kofɔlen ye ale yɛrɛ kɔni n'a den 3 bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen si bɛ san 38 na bi kɔrɔ o kɛra denmisɛnninw yɛrɛ nana sɔrɔ gazon sanfɛ balontan in bannen min ye Buenos Aires o balontan tɛnɛ na ni Lionel Messi a ka ndolantan 194 na o de tun ye nin ye Argentine équipe fɛ wa ni nin bɔra la sa n'u taara coupe du monde kɔnɔna na Messi ale tɛna na jouer tuguni sabula ale bɛna taa ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ la o la sa ko a kɔni kɛra kasi ɲɛji a y'a sɔrɔ kɔni u ye se sɔrɔ se in yɛrɛ u ɲinɛn'o kɔ sabula Messi nin tun y'a ka ndolanci laban ye min ye Seleção ale fɛ fala ye Super Coupe Asimi o finali o bɛ taa kari don Mamadu Konate la fala ye farikolo ɲɛnajɛ in a bɛna mɔgɔ minnu bila ɲɔgɔn na sa o ye Kulukoro ani Moti salon ko ta Kulukoro de o ta Moti fana kupu nɛgɛ b'a la tuguni sabula ale fana delila k'a ta jɔn de bɛna se sɔrɔ o ye kari don ye Mamadu Konate la nin kalo in tile 7 kɛnɛ kan ye fana fala ye min ye seko ni dɔnko tigilamaw olu bɛna ye kɛnɛ kan Kampara parachutiste olu fana bɛna ye kɛnɛ kan donbolo caman ani bananako caman min ye colonel Mamadu Sherifu Tunkara ye a ko maaw ka bɔ ka caya yaasa ɲɛnajɛ bɛ se ka kuncɛ i n'a fɔ a daminɛna cogo min na Gawokaw fɛ yen min ye tulonkɛ min bɛ n'o b'a fɔ ko Balbiton ale fana ye ɲɛ sɔrɔ ye Dr Suleiman Cham ale kɔni kɛra a ligi président kura ye fala ye min ye baara in ye sa Gawo u y'a yira sa ka fɔ kɔni ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye nin bolofara in ka sigi u fɛ kunungo alamisa a baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra u ka maison de jeunes kɔnɔna na Balbiton ale kɔni ye farikolo ɲɛnajɛ sa min bɛ kɛ ni raquette ye ani a ka teli kosɛbɛ n'i y'a ye i b'a fɔ ko tenisi don nin kɔni y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka se Gawokaw fɛ yen fo ka taa ligi sigi a tɔgɔ la ligi kura in sa k'a ɲɛmaaya bɛ maa minnu bolo u bɛna n'o cɛsiri yaasa min ye farikolo ɲɛnajɛ in ye ale bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min na fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ fala ye Prytanée militaire i b'a dɔn k'a fɔ ko ale denmisɛnnin minnu kan ka ta u tɔgɔ bɔra tɔgɔ bɔlen kamalennin dɔ ale tɔgɔ ye ko Karim Sadio Kamara o fɔlen lakalitajugu olu y'o ta ko Sadio Kamara denkɛ don funankɛnin photo t'i bolo i t'a jira maaw la o k'a ye aya an kun y'a ci ma sabula ale photo ani a fa photo n'o ye a ka cɛkɔrɔba ye o de bɛ baara kɛ EDM na nin waati in na min ye Karimu ye a fa n'o ye Sadio Kamara ye min ni minisiri tɛ kelen ye an b'a fɛ k'u ja yira maaw la nka sini n'Ala sɔnna a ma an na u ja yira pour que mɔgɔw ka danfara dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kamalennin ale de kɛra premier ye koyi a y'i jɔ a jɔyɔrɔ la ɲɔgɔndan in na nka maaw kɛlen k'a ye dɔrɔn ko Karim Sadio Kamara ko ko nin minisiri den ye fala ye o kama sa a ka cɛkɔrɔba yɛrɛ n'o bɛ baara kɛ énergie la o y'a yira sa k'a fɔ ko maaw ka ko in nkalontigiya ko ye tiɲɛ don ale kɔni tɔgɔ ye Sadio Kamara ale ye Narena ka ye a bɛ baara kɛ énergie la wa min ye a den ye n'o ye Karim Sadio Kamara ye o ye se sɔrɔ bi a ye se sɔrɔ sini Prytanée na wa olu ni Sadio Kamara olu tɛ ɲɔgɔn dɔn u kɔni bɛɛ ye Kamara ye nka k'a fɔ k'u bɛ ɲɔgɔn dɔn u tɛ ɲɔgɔn dɔn Sadio ninnu ye Narakaw ye ninnu ye Sibikaw ye Narenakaw ye ninnu ye fala ye donc sini n'Ala sɔnna a ma an n'a ja yira maaw la u bɛ se k'a faamuya cogo min na nin bɛ dan sigi an ka bi su in na laseli la laseli min kɛra ma fala ye Keyita ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɛgɛ kanɲɛ 12 n'o ye midi waati ye ka kibaruya wɛrɛw d'aw ma min ni nin si tɛ kelen Ala ka su hɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma Ala ka fajiri k'an garisɛgɛ si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman Ala k'a d'an ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen kelen kelen wuli ka fajiri k'an garisɛgɛ ye tap stand ni maa min b'a fɛ ka wari ci ka na Mali kɔnɔ nɔgɔya la teliya la ani sɔngɔ damatɛmɛdiya tap stand i bɛ ale télécharger yaasa a ka kɛ duguta tɔnɔ 2 ye i b'i ka code promo kɛ Ferco ye o la min ye euro wari 5 o bɛ d'i ma cili o cili tap stand ka wari ci ka na Mali kɔnɔ sɔn nɔgɔya la
a y'a sifile a ka galon bɔ an da. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli